an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ kosɛbɛ Yakuba Gindo an ka foli ni tɔnni bɛ ka ɲɛsin ma min ye yanni an ka gafe daminɛ dɔgɔ y'o de fɔ kosɛbɛ i b'a dɔn i k'a dɔn i bɛ ko dɔ la kosɛbɛ i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ ɲɛ b'i la dɔgɔ min y'an ganuba belebele kosɛbɛ Samba i k'a dɔn Konate Basamba Konate i k'a dɔn Samba i k'a dɔn an bɛ seli girinw na waati min kosɛbɛ cikaw nana min ye Sambu Kulubali ale ye ci di k'a jira k'a fɔ min ye anw ka auditeur n'o ye Basamba ye Basamba Konate kosɛbɛ i k'a dɔn ko Ala y'a ka miniji dɔgɔya wallahi n'i ye kunkan mɛn ko ka bɔ plaki la siga tɛ min na Basamba don kosɛbɛ mana min ye Basamba ye i k'a dɔn Ala y'a ka miniji dɔgɔya o kɛra an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Adama Ture ka bɔ Faransi i k'a dɔn tungaranke bɛɛ tɔgɔ la kosɛbɛ ko ka dugawu kɛ Samba Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ala k'a fara silamɛsuw kan yarabi Samba kun ye Nura FM a y'a kanu kosɛbɛ Nura FM a kun ka d'a ye kosɛbɛ ni nɛgɛjuru cira ka bɔ plaki la lahaliya minnu bɛ yen Samba kun b'a di anw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Samba b'i sen i sogo donni ka na bɔ anw ye ka na anw fo waati bɛɛ lajɛlen dun ka ja sebali tɛ Samba ta in a sera o tuma an bɛ dugawu de kɛ Samba ye Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ala k'a fara silamɛsuw Baba Adama Nura FM kanuba bɛɛ tɔgɔ la Ala ka Samba dayɔrɔ Ala k'a nɛɛma Ala k'a fara silamɛsuw o don siga t'a la kosɛbɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye nin ye o don n'i ma ban nali ma bilala anw ɲɛ ɲɛma i ti ban tali ma bilala ɲɛ kosɛbɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ Baba Jara Libreville ka bɔ an ka foli b'i ye Tayiru Danbele an b'i fo k'i waliɲuman dɔn Seydou Tabili Ala ye nin kɛ an ka foli tɔnni bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ o kɛra n dɔgɔ nin tɛ waati dɔ selen sa kosɛbɛ yanni an ka taa Dubayi kunnafoni an tɛ Bamakɔ yan awɔ an bɛ yan Porota Puruti awɔ an ka Dubayi to yen an ka to yen arabu n'a ka mugu ka tuna ye an jɛra wallahi e de jɛra a f'i jɛra sinon tɛ an ma jɛ dɛ maa ba kelen de bɛ yen bi minnu n dɔgɔ wala Ala mais tiɲɛ yɛrɛ la ko in bɛ tɛmɛ sira min fɛ ayi ko ne yɛrɛ ma se k'a dayɔrɔ sɔrɔ n fari la ɲɛma ba ti se wa ɲɛma révélation min nin ko la a ka bon hakili ma dɛ kabako don a ye dɔw bɛ jamana in bila o a ye dɔw b'a bila ba ti se ka na dɔw b'a bila kana siga ko jumɛnw de don a ma fɔ ko arajo baarakɛla b'a la dɛ ayi arajo baarakɛla t'a la Mali la dɛ o t'a la Mali la maa ma deli ka bɔ Bamakɔ yɛrɛ da fɛ arajo baarakɛla t'a la o ni dan kɛra yɔrɔ min o ye farafinna kɔnɔna ye n'o tɛ k'a fɔ an bɔra farafinna continent ka taa yɔrɔ wɛrɛ o ma kɛ fɔlɔ dɛ kosɛbɛ Ala ka taa wa filɛ nin fo ka Dubayi taa kasa ci maaw nun na hali ni maa min bɛ taa Dubayi bi o b'i molonko ka taa a fɔ maa ye ko n bɛ taa Dubayi ayi bɛ taa i t'a sara maa la dɛ commerçant baw de bɛ yen minnu bɛ taa Dubayi a caman musoman fara a cɛman kan kosɛbɛ u bɛ t'u ka sanniw kɛ wallahi bonya ani karama kɔnɔ kosɛbɛ ka na nka nin purutu ko in a filɛ ka ko lase maaw ma dɛ wallahi a ye ko lase maa ma dɛ a ye Dubayi nege bɔ maaw la ni ye sɛgɛ dɔw ye bi a ka kɛ i b'a fɔ ko kabiri Ala y'u da siga donna bɛɛ la u ma deli ka se Dubayi wallahi siga donna bɛɛ la nin ko in gɛlɛyara sa dɛ mugu e tɛ baara la waati bɛɛ miliyɔn b'e bolo ka yɛrɛkɛ jeliw ni catiribɔlaw la wallahi ɲɛma Ala k'an sutura Ala ka ni sababa bɛɛ dɔgɔ kuma an bɛ taa an ka taa i k'a dɔn Masire Diop an b'ale ka babu ta Masire Diop kuma an bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant Masire a y'a jira k'a fɔ min ye secrétaire général min bɛ yen n'a bɛ Nations Unies kunna n'a bɛ wele ko Antonio i k'a dɔn Guterres Antonio Guterres ale ye kuma na a kɛra an kɔrɔ kunun a y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn anw ka ba Maliba in an bɛ ka taa ɲini yɔrɔ jan koyi an mago bɛ min na o de ye fanga ye fangabolo min ni i k'a dɔn a bɛna bɛn ani keleya jagoya pɛn bɛɛ anw ka jamana kɔnɔ ne ka tila ka i k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ terrorisme n'o o bɛ se ka kɛlɛ cogo min k'a ban pewu a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin jɛ in ye a ye bɔli dɔ kɛ kunun kalo tile 5 secrétaire général min bɛ yen n'a bɛ ONU na n'a bɛ wele ko Antonio Guterres a kumana min ye i k'a dɔn mandat min bɛ yen ni MINUSMA n'o kan ka waleya a kumana i k'a dɔn a ye dɔ fɔ o kan a kumakanw yɛrɛ i k'a dɔn ani mandat in yɛrɛ kumaw o debaw kɔni an bɛ se k'a fɔ don na nataw la a baaraw bɛna daminɛ nka nin cɛ in an ka farafinna an kɛrɛfɛdugu ninnu caman a ye munumunu salo a y'o dabɔ yen a ye wuli ka jɔ min kɛ a kumana Mali tɔgɔ la Mali kan a ye min fɔ o de ye k'a jira k'a fɔ fangabolo min bɛ yen n'a sɛbɛkɔrɔ jolen don ni a misigiliw bɔlen don ni i k'a dɔn mɔgɔw mago b'a la a ka sinsin cogo min a pɛnpɛnnen don cogo ko Mali mago bɛ o de la yalasa ka se ka bɛn sinsin ni ka wuli ka jɔ fana kɛ terrorisme i k'a dɔn o bɛ se ka kɛlɛ cogo min ka bɔ anw ka ba Maliba kɔnɔ Masire Diop l'indépendant a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ juin nata ni Ala ka jɛ ye vote bɛ kɛ Conseil de sécurité des Nations Unies i k'a dɔn min bɛ tali kɛ MINUSMA ale couleur kan a ko nka i k'a dɔn k'a fɔ ko
min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ko in k'a ko kɔni ko a tɛmɛna a ɲɛma i n'a fɔ a bɛ tɛmɛ cogo min na k'a bɛna kɛ o cogo in na k'an kana sigi n'o ye dɛ sabu ko in ka gɛlɛn kosɛbɛ ne ye jateminɛ kɛ Mali an ni k'a dɔn anw dɛmɛbajɛkulu dɔw bɛ yen a n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔw bɛ yen an n'olu kɔni bɛ taabolo min kan bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a kɛmɛ wasabi wa nabi patikolonba i ɲɛjugu bɔnna a k'o de siratigɛ la secrétaire général min filɛ nin ye a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen olu yɛrɛ kɔni ye k'a dɔn Nations Unies u sɛbɛkɔrɔ fundunen don sabu funteni tɛ dɔwɛrɛ enquête kan ka kɛ yɔrɔ minnu na anw ka jamana in kɔnɔna na min n'u sigalen b'a la k'a fɔ ko k'a dɔn hadamadenya ka hakɛ ko k'a dɔn don bɛn galama na k'a dɔn k'olu ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini k'u bɛ taa k'a dɔn zoelen da ye ka taa fɛsɛfɛsɛ ko ɲɛma sɔrɔ o la cogo si ko nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ a m'a kɛ cogo o cogo olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw kun tɛ dɔwɛrɛ ye civiliw bɛ se ka lakana cogo min a k'o kuma na sa MINUSMA i n'a fɔ mandat min bɛ k'a dɔn n'o bɛna ban nin cogo kelen na a k'o y'a laɲini cogo min olu ka baara de y'o ye secrétaire général min bɛ yen n'o ye Nations Unies ale kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ ko sabu k'a dɔn olu kɔni dɛsɛra ka taa o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na minnu ni k'a dɔn falijugu ni k'a dɔn taa sidɔn olu kɛra yɔrɔ minnu na an ka jamana in kɔnɔna na a ko ne ye jateminɛ kɛ kabiri MINUSMA nana san 2013 mission onusienne k'a dɔn ko o dun ye fɛn ye fɛn min ni gɛlɛya sera u ma ka tɛmɛ diɲɛ ta bɛɛ lajɛlen kan sabu maa min danyara a bɛ maa 300 bɔɲɔgɔn kɔ n'o ye casque bleu a b'olu bɔ a ko MINUSMA a bɛ taabolo min kɛ i ko bi ale kan ka wulikajɔ de kɛ Barkhane o taali min kɛra ka bɔ yen Barkhane jɔyɔrɔ bɛ se ka fa cogo min jamana in kɔnɔna na a ko n'o tɛ n'an ko an b'a fɔ k'a dɔn a ɲɛ yɛrɛ ma Antonio k'a dɔn Guterres a ko ni MINUSMA tɛ k'a dɔn anw ka kɛnɛ kan n'a tɛ k'a dɔn Maliba kɔnɔna na siga tɛ min na a ko a bɛ gɛlɛya o ye gɛlɛya da ye a ko a laban ale bɛ sɔn k'a fɔ ko Mali yɛrɛ c'est tout et c'est fini Abada ko a ko nin jɛ in k'a dɔn a ka nin k'a dɔn kuma ninnu kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko a conséquence a kɔlɔlɔ a barika bɛ bonya kosɛbɛ a ko de siratigɛ la a y'a jira k'a fɔ Mali k'a dɔn ale bɛ taabolo min kɛ i ko bi k'a fɔ ko ka maaw wele ka na anw ka jamana kɔnɔ u kana don an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ se ka na cogo min k'an tɛmɛn'o kan a mɛnna an bɛ taabolo min kan bi k'o ye fanga de ye min bɛ se ka na k'a dɔn bɛn ani kelenya jagoya pɛnpɛn wa fanga min k'a dɔn na a ko mugu ni u ka marifa n'a bɛ sanpɛrɛn fɔnɔ k'u mago bɛ o de la yalasa ka se ka na terrorisme ka se ka na o fana kɛ k'o de siratigɛ la min ye k'a dɔn Union africaine olu bɛ taabolo min kɛ i ko bi maa minnu bɛ k'a dɔn ka chapitre min bɛ yen n'o ye chapitre 7 k'a kan ka bila o de kɔrɔ Nations Unies k'a dɔn o tɔgɔ la a ko n'i y'a lajɛ forces armées minnu filɛ nin i k'a dɔn k'a fɔ k'o kan ka sɛnsɛn k'a tɛntɛn k'a lajɛ min bɛ se k'a to u bɛ bila MINUSMA ka bolo kan cogo min baaraw bɛ se ka kɛ a kɛcogo la cogo min a ko fanga de bɛ an mago bɛ min na siga t'a la koyi G5 Sahel min bɛ se k'a to k'a dɔn a n'o fana hali n'u ma kɛ kelen ye a ka sɔnsɔn ka tɛmɛ o kan kosɛbɛ MINUSMA tɔgɔ la sabu waati tɛmɛnenw na olu y'a ye k'a fɔ bɛn ni kelenya o ɲinitɔ min ye k'a dɔn gɛlɛya caman bɛ yen min donn'o kɔnɔ min ye k'a dɔn laɲini caman bɛ yen minnu ma sabati maa bɛ don min na i ko bi fo fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ nin bɛɛ ka kɛ fɛn ye fɛn min ni k'a dɔn a bɛ kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye Antonio Guterres a ko an k'a lajɛ fanga bolo ka di min ye k'a dɔn MINUSMA ma minnu kɔni bɛ se ka na ka na terrorisme kɛlɛ minnu bɛ se ka na ka na Mali dɛmɛ min bɛ se ka to k'a dɔn jamana bɛ se ka sigi jamana bɛ se ka jɔ cogo min a sen fila kan a ko n'o tɛ MINUSMA kunulama k'a dɔn k'a fɔ ko Mali mago t'o la bilen dɛ o tuma MINUSMA ko a baabu bɛna daminɛ n'a daminɛna min bɛ anw nafa anw de b'o dɔn ka sɔrɔ ka wele bila u ma o jalisiw bɛ se ka na an dɛmɛ cogo Masire Diop l'indépendant dɔgɔ nin y'a ka fasiri o ka bidon bɔli i bonya b'a la Mariama ka ɲɛmaa bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye Nouvelle Horizon ne y'ale bila mun ye observatoire ne b'ale sama ka gɛrɛ na maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Cyril Adou Cyril a kumara a ko an ni Faransi ɲɔgɔn cɛla la i bɛ na ye k'a fɔ ko Faransi k'u sɛbɛkɔrɔ dimine an bɛ don min na comme bi mun ye Bamakɔ kɔrɔ minnu bɛ anw ka fanga marabaw ko olu kofɔ mun ye Cyril ye a y'a yira observatoire kɔnɔna la a ko mun ye accord mun n'o tɛmɛna anw ni Faransi cɛ ni hakili b'a la mun ye juin kalo tile 16 san 2014 o kɔnɔna la anw marabaw bɔra ka kunnafoni ka a bɔ ka bin nin waati laban ninnu na k'a fɔ ko accord in kɔni ko an b'a susuri fɔlɔ an kɔni bɛ a den kɛrɛfɛ fɔlɔ nka i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye accord n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an b'a a den kɛrɛfɛ a kɛra sababu ye ni ka Faransi ni k'u sɛbɛkɔrɔ dimi an bɛ don min na comme bi jamana in kɔni kɔrɔ u yɛrɛ bɔra ka kunnafoni ni ka a bɔ ka bin ti cari u ka ministre mun bɛ yen n'o bɛ Jean-Yves Le Drian n'o bɛ ale kofɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali bɔlen filɛ ka décision mun ta nin ye ɲɛma ko nin décision ko sariya kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔra mun ye Cyril ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana gouvernement i bɛ na ye k'a fɔ k'u ka kumalasela mun bɛ yen n'o de ye colonel Abdoulaye Maïga ale kɔni ye communiqué ni ka a bɔ ka bin ti cari mun ye mai kalo tile 2 san 2000 ani san 22 a yira k'a fɔ ko mun ye ka ɲɛsin mun ye lakana a lakana taabolo an ni Faransi ɲɔgɔn cɛla la ko a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don an bɛ don min na comme bi ko a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don ka ɲɛsin o
bara nunuma faransi bi ka kɛwale mun ta ni ka na an ka jamana kɔnɔ la ko fɛn dɔ ko an tɛna jɛn n'a ye bilen ko an tɛna jɛn n'a ye sini o siratigɛla mun ye jamana gouvernement ka kumalasila n'o de ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ ko ka ɲɛsin faransi ka o taabolo ninnu ma ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko faransi ye baara damadɔ kɛ nin waati laban ninnu na u dun n'anw de kun ka sigi ka baara ninnu ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an jamana fila de jɛra ka an bolonɔ bila sɛbɛnna wa faransi kelen man ka baara kɛ a danna k'a sɔrɔ ko a ma a sara anw na an ka jamana gouvernement u y'a jira k'a fɔ ko mun ye juin kalo tile 3 a n'a tile 7 san 2000 ani san 21 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye faransi n'an ka sɔrɔsiw ka jɛ ka patrouille k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye o gulon ka sɔrɔ u m'u sara anw na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye février kalo tile 17 san 2000 ani san 22 mun ye faransi a y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye a ka barika nin ye k'a bɛ n'o sama ka bɔ an ka jamana a kɔnɔ la wa nin bɛɛ lajɛlen faransi y'a kɛ ka sɔrɔ u na anw ma sigi ka kuma Patrick b'a ka fɔ la o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye an ka gouvernement ka kumalasela n'o de Abdoulaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu fana na a yira k'a fɔ ko mun ye faransi a bɛ to ka pankuruw lawuli ka na anw espionner an ka jamana o kɔnɔ la yɔrɔ dɔ dun bɛ an y'a yir'u la k'a fɔ ko maa si man ka se yen o sabu kɛ mun ye kɛlɛ ko a globalen don o yɔrɔ la a ko faransi kɔni ko a bɛ ka dan kan a sɛbɛkɔrɔ sago o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye accord min yɛrɛ n'o bɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun an ka jamana gouvernement o ye sɛbɛnfura bila ka taa d'u ma décembre kalo o kɔnɔ la san 2000 ani san 21 k'a yira k'a fɔ ko mun ye accord ye an ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ laɲini dɔw bɛ anw bolo ka ɲɛsin accord ma ko an ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka a lakuraya kura ye o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye faransi a ma jaabili kɛ ka ɲɛsin o baara ma o siratigɛ la hali bi an ka jamana gouvernement a y'a yira k'a fɔ ko mun ye faransi ye ko a bɛ ka mun ye an yɛrɛ ka jamana an ka souveraineté nationale ɲɛma ko a b'u ko o sɛbɛkɔrɔ buruja nka an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɔni bɛ nin taabolo in na accord mun n'o bɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la n'a a signena mun ye juillet kalo tile 16 san 2000 ani san 14 ɲɛma ko an kɔni an b'a ɲɔngiri fɔlɔ Patrick b'a ka fɔ la kabini waatini mun kama o kɔrɔfɔ kɔni ko a fɔra i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye faransi o ka taa a ka taa wa an ka ɲɔngiri ten kosɛbɛ a ka ɲi de sa an tɔɔrɔ la sa kosɛbɛ san joli joli bɛ ni kelen i bɛ kɔ la i dɛsɛ bɛ ka ŋunuma jango tɛ ka taama awɔ a tɛ taama koyi ni maa min i bɛ maa min kɔ la a tɛ taama n'i tɛ taama ka ban saya de ka fisa i ma ko dɔw ye kosɛbɛ n'an bɛ sa an ka sa n'an bɛ bɔ an ka balo a banna faransi y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ mun ye faransi minisiri mun bɛ n'o de ye Jean-Yves Le Drian ɲɛma ale fana ye kunnafoni ni k'a bɔ ka bin Cicari a y'a jira k'a fɔ ko mun ye anw marabaw bɔlen filɛ ka hakilina mun ta nin ye hakilina in kɔni k'olu tɛna jɛn n'a ye bi k'olu tɛna jɛn n'a ye sini k'o sabu kɛ anw marabaw n'olu kun kan ka sigi ka kuma ko ka sɔrɔ ka nin babu ni ka sɔrɔ ka a baara ni k'o kɛ ko anw y'a kɛ fangelemaden ye ko wa ko an n'u ma sigi ka kuma Ala kibaru kosɛbɛ a muso fɔlɔ in tulo ka gɛlɛn dɛ a tulo ka gɛlɛn dɛ an t'i fɛ i furu sara ka minɛnw bɛɛ cɛ ka d'i ma kosɛbɛ hali b'i fasa jalen don awɔ bon u yɛrɛ bɛ ka nin mun fɔ nin ye ko unilatéralement ɲɛma olu ye don mun na ka olu ta tɛ se ka ɲɛfɔ sa olu ye mun d'anw ma unilatéralement yɛrɛ fana tɛ an ye papier d'u ma waati dɔ de bɛ yen anw tɛ kun fɛ yɛrɛ bi anw b'o de kɔnɔ n'o sera n'u dalen b'u ka cɛya la n'u ye den u ka pankuru wɛrɛ pan u k'a kɔrɔbɔ ko in bɛ ten de koyi ayiwa sɛbɛnko don dɛ kosɛbɛ unilatéralement den jumɛn a bɛ ka ko kɛ ko min ni sabati bɛɛ aw yɛrɛ ye min k'a ka jugu unilatéralement a ka jugu don min Choguel b'a fɔ k'a y'a abandonné en plein vol o ka jugu ni nin bɛɛ ye o ka jugu ni nin bi de aw bɛna jɔ ko unilatéralement u kun sigilen tɛ n'a ye ko Mali bɛ se ka min kɛ kosɛbɛ Mali marabaw bɛ k'o de kɛ bi kosɛbɛ bilahi siga t'a la dɛ ni kun y'u ɲininka fo ka diɲɛ wuli u b'a fɔ an tɛ se Mali tɛ se k'a sigi télé la k'a fɔ k'a ye faransi kɛ ayi o de kelen filɛ nin ye kosɛbɛ walahi olu bɛ ɲinɛ o don ka jan sebali tɛ koyi a bɛ se dɛ aw ye Sunjata bɔnsɔnw de ye walahi aw bɛ se k'an ka maa dɔw de meleke k'u bila aw kaman kɔrɔ kosɛbɛ mais an bɛɛ tɛ dɛ abada don dɔ bɛ kɛ anw da bɛ bɔ bara kɔnɔ a bɛ bɔ an bɛ kuma kosɛbɛ o don de setɔ filɛ o sera an ɲɛfɛra aw ma kosɛbɛ a ye taa a banna Patrick ba kɔni ka fɔ la hali bi an ka jamana gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka dayɛlɛlen don an ni partenaire bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ maa y'a ye k'a fɔ k'i kɔni bɛ se ka anw dɛmɛ lakana sira fɛ ko an ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye ko mun ye jamana gouvernement a kɔni y'o communiqué ni ka a bɔ ka bin Cari nin ye kunnafoni mun n'an y'a sama ka bɔ observatoire kɔnɔna la Cyril Ado ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ babu ɲɛna hali bi min ye aw ye k'a dɔn arajo ye Nura FM gafe an b'o kɛnɛ kan min ye aw ye k'a dɔn gafe min ni b'a ta a bɛ bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Soir de Bamako n dɔgɔ min ye Umaru Ongoyiba dɔgɔnɔkɛ a de kuma bɛɛ a ko aw ye k'a dɔn min ye bɛnbaliya o kɔni kasa gomanba o de bɛ aw ye k'a dɔn Union économique monétaire ouest africaine n'a bɛ wele ko UEMOA o de b'o kɔnɔ koyi mun de nana ni nin bɛɛ ye gosili min bɛ yen n'o ye embargo ye min n'o kɛn bɛ k'o ta k'o da anw kan dɔgɔ a b'i n'a fɔ yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya dɛ a k'o de siratigɛ kalo tile 9 n'o ye mai kalo ye Abidjan n'a bɛ Côte d'Ivoire ko fɔ dɔgɔ wuli ka jɔ belebele aw ye k'a dɔn o kɔni kelen don ɲɛmaw yɛrɛ damaw ni
ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ UEMOA min b'o kofɔ dɔwɛrɛ tɛ koyi CEDEAO awɔ i k'a dɔn a ye ɲangini bere min ta ka ɲɛsin anw ma ni ka UEMOA o fugulan don a kunna fɛɛrɛ ka kɛ k'a lajɛ o fugulan bɛ se ka bɔ a kunna cogo min ni awɔ i k'a dɔn u bɛ se ka lafiya cogo min Umaru Ungoyiba ko n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ɲangini min filɛ n'a tan bɛ ka anw sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni sɛmɛn tɛ sariya bolo fanci la i k'a dɔn ɲangini jɔn ko Ala awɔ i k'a dɔn u y'a ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o chef d'État Ouest africain olu de kɔni y'a ko u y'a kɛ kab'o waati ko kana se an bɛ don min ko bi nɔgɔ min ye a maa kama a n'a tibitaba a barika bonyalen don kosɛbɛ UEMOA yɛrɛ kɔnɔna na ɲininkali bɛ yen sabu awɔ i k'a dɔn jɛkulu fila de bɛ yen u bɛ ɲini ka awɔ i k'a dɔn se ɲɔgɔn ma koyi sabu dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye anw ka ɲangini min tan bɛ ka ɲɛsin Mali ma o salon ka bɔ yen dɔw fana bɛ yen olu ko ko ɲangini awɔ i k'a dɔn ani sababa bɛnnen a ko ni affaire k'a kɛn bɛ awɔ i k'a dɔn gɔliya belebele UEMOA yɛrɛ kɔnɔna na koyi a ko ni ye jamana ɲɛmaa minnu filɛ nin ye n'u filɛ ka nin baara in kɛ a ko siga t'a la kalo tile 9 n'o ye mɛ kalo ye Abidjan k'u kan ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ɲɔgɔn ye kɔni fɛn caman bɛ yen min laban awɔ i k'a dɔn bɛ sɔn ka bɔ a kɔnɔna na a ko ni ɲɔgɔn ye min filɛ nin ni awɔ i k'a dɔn maaw sigilen bɛ k'a kɔnɔ nɔgɔ min ye awɔ a kɔni bɛ kuma anw ka problème in kan min bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ yen ni CEDEAO ni UEMOA n'u kɛn bɛ k'a ta ka ɲɛsin anw ma nin sen ta a bɛ ɲɛsin min ma o de bɛ UEMOA o de b'o kofɔ a ko kuma na sa bɛnbaliya min filɛ nin n'a bɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a min bɛ Mali kunkanko kan a ka ca Ala fɛ nin don n'o ye kalo tile 9 ye a bɛ taa kunjɛ yɔrɔ yɔrɔ kibaruya duman tulo bɛ sɔrɔ ka don o la a ko nka n'i y'a lajɛ kunnafoni di yɛrɛ sira fɛ a ko nin ko in awɔ i k'a dɔn min ye a politikilama k'a kuma ka ca kosɛbɛ dɛ sabu ko in gɛn bɛ awɔ i k'a dɔn ɲɛnawoloma ko ye a ko a tɛ se ka faamuya cogo di min ye Laginɛ Burkina olu bɛ ka lajɛ ni ɲɛsugu min ye anw tɛ ka lajɛ ni awɔ i k'a dɔn o ɲɛsugu ye bere bɛ ka ta ka da anw kun cogo min ka d'u ye a k'o de siratigɛ la maa min bɛ n'o ye togolɛw ka awɔ i k'a dɔn ɲɛmaaba ye o fana a togokaw olu ka awɔ i k'a dɔn Asimi Goyita o de ye awɔ i k'a dɔn Faure Gnassingbé jɔn ko Ala ale kɔni ye anw ka jamana ɲangini in bɛ se ka bɔ a kan cogo min a cɛsirilen don o la kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ nin ɲangini min filɛ a sɛmɛnen tɛ sariya bolo kisɛ kelen a sɛmɛnen tɛ o la a ko délégation lahutani dɔ bɛ yen o bɔra anw fɛ Mali kɔnɔ yan maa min ka délégation don o ye Asimi Goyita ye kalo tile 3 awɔ i k'a dɔn u taara Togo ɲɛma o nɔfɛ ka wuli ka jɔ kɛ a bɛ se ka awɔ i k'a dɔn i cɛsiri cogo min i sen don nin ko in na sabu awɔ i k'a dɔn ale bɛ se ka ko dɔ kɛ a bɛ se k'a to jisuma o bɛ kɛ nin fura ye Patrice Kaba ko a ko l'homme fort Lomé baara b'a bolo dɛ min ye awɔ i k'a dɔn sabu Patrice Talon ale de kɔni kan ka nin ɲɛmaya a kan ka di ale de ma président min bɛ yen n'o ye Benin awɔ i k'a dɔn o président ye ale de kan ka na UEMOA ale de kan ka na o ɲɛmaya la a ko kama baara b'a bolo koyi sabu ani kan fila de bɛ ɲɔgɔn na kan dɔ bɛ yen olu kɔni bɛnnen don a kan k'a fɔ bingani waleya dama o de taara ka ɲɛsin Mali ma k'a fɔ min kɛra ani sariya tɛ bɛn a tɛ sariya kɔnɔ a sɛmɛnen tɛ sariya kisɛ kelen na a ko kan wɛrɛ bɛ yen o kan in kɔnɔna na i bɛ jɔnni sɔrɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn Niger ɲɛmaaba Mohamed Bazoum min ye Ivoire ɲɛmaaba Alassane Dramane Ouattara ani k'a dɔn Sénégal ɲɛmaaba Macky Sall i b'olu sɔrɔ o kɔrɔ koyi olu kɔni hakili la k'a fɔ fura wɛrɛ foyi tɛ nin ko in na ɲangini k'o ta ka anw sɛgɛrɛ ka bere k'o ta ka da anw kun a ko min filɛ nin ye n'o yɛrɛ kɛra Union africaine o ɲɛmakura ye n'o ye Macky Sall a ko a ka dugu bɛ taabolo min kan i ko bi u yɛrɛ dama bɛnnen tɛ a ko la sabu min ye awɔ i k'a dɔn Mali ani Sénégal u bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo wa u dongabaw bɛ cogo min bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a ko de kama min ye nin ko min filɛ nin ye n'a kan ka kɛ Abidjan jamana ɲɛmaa minnu filɛ nin ye jɔn ko Ala k'u kan ka Patrice Talon u kan k'o sugandi k'o kɛ ɲɛmaa ye sabu awɔ i k'a dɔn maa min bɛ yen n'u b'o k'a ka ministre a ka UEMOA o maa wɛrɛ o de awɔ i k'a dɔn Ronald Wadanyi o fana jɔyɔrɔ dɔ bɛ di o ma UEMOA kɔnɔna na a ko nin poste min filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn n'o ye UEMOA ɲɛmaaba ye a tun bɛ maa min bolo o de ye Roch Marc Christian Kabore c'est tout c'est fini Burkina Faso a banna i k'a dɔn k'a fɔ ale ka fanga bannen bisa yɔrɔ in tora yen yɔrɔ in n'a ma ɲɛ a ɲɛmaya tora yen fo fɛɛrɛ ka kɛ a ɲɛmaya so a ka se ka di dɔ ma o de y'a to sa Patrice Talon u bɛ sɔn ka ɲɛmaya u bɛ sɔn ka d'o ma dɔgɔ ni hakili b'a la kalo tile 24 n'o ye mars kalo ye min ye UEMOA u ka kiiri bulonba o kɔni y'a jira k'a fɔ ɲangini min bɛ yen n'o taara anw kama janvier kalo tile 9 ɲangini sariya kisɛ kelen o tɛ a kɔnɔ o kuma ko ka ɲangini ko k'a wuli ka bɔ anw kan o kuma an bɛ don min na i ko bi a ka ca Ala fɛ min ye awɔ i k'a dɔn kabi awɔ ko in kɛra don min fo bi sa kɛ ko in a ma bɔ a nɔ la nka an bɛ don min na i ko bi a ka ca Ala fɛ ko ninnu a bɛ ka ye ji ɲɛma jɔlen na sabu min ye awɔ i k'a dɔn a fin o bɛ ka ɲɛdɔn o kuma Patrice Talon n'ale nana min ye awɔ i k'a dɔn Faure Gnassingbé Togo ɲɛmaaba n'u farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ Alassane Dramane Ouattara min ye awɔ i k'a dɔn Bazoum Faransi y'olu
Ni bɛɛ Faransi. Niger Emmanuel Macron. I ka dɔn k'a fɔ olu denw farala ɲɔgɔn kan. A ka ca Ala fɛ ko caman bɛ yen. Ɲɛ bi sɔrɔ a la. An ka dugawu kɛ Ala ka ni sababu bɛɛ. Ala ka nin kɛ ko ninnu o bouge-tɔ ye. N'o tɛ on sont fatigués dɛ. Wallahi. On sont fatigués dɛ. Nin y'a ka babu ye. Soir de Bamako u ka bidon bɔli. N dɔgɔ ye bonya b'a la. Bonya diyara n ye. Et pourtant Sunkalo ye fɛn ma ban han. Sunkalo ye fɛn ma ban. A ye fɛn ma ban dɛ. Yɔrɔ. Ayi. O de y'a to on sont affaiblis. Hali gafe kalanni yɛrɛ sisan. A ma nɔgɔ. O de y'a to n y'a fɔ n k'an ka dɔgɔkun in dan. Aw fana ka weleli cayara. Dɔgɔkun tɛ se ka da. Weleliw cayara. N'a dara a bɛ kɛ baara ye. Kosɛbɛ. N'o tɛ dɔgɔkun in tun bɛ kɛ lafiya la koyi. E ma ye k'an ma se ka a bɛ ɲɛ. N'an bɛ taa. A bɛ ɲɛ. A bɛ ɲɛ ɲɛma. Ayiwa bisimila. A bɛ ɲɛ. Ala k'an ni sababa bɛn. Ami. An ka taa. Hali bi an ma yira kanubaaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na. 94.4 min murumuru 5. Kosɛbɛ. Laseli an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la. Nɛgɛjuru sira 76 33 43 03. Ɲɛma a ye n bila an ka jala siri. Siga t'a la i bɛ i ninnu bolo. Indicateur du renouveau. Bisimila. Ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni ale ye. Mun ye jalakɛni ye n'o ye Seydou Jara. Seydou Jara a kumara. A ko mun ye an ka logement administratif ɲɛma n'o o kofɔra ale ye so ye jamana ka fonctionnaire jamana b'u ta ka bila a kɔnɔ waati min na n'u bɛ jamana ka ca la ko wulikajɔ kɛra sɛgɛsɛgɛliw kɛra ɲɛma ko siga t'a la ko wo ko a sɛbɛkɔrɔ yira kulusi la dɛ. N yɛrɛ tun bɛ dɔ kɔnɔ minɛ. Bâtiment administratif ninnu tɛ yan. N'i ko i bɛ dɔ kɔnɔ a bɛ gɛlɛya i bolo yan dɛ. Gouvernement bɛ min di yan. Awɔ logement social tɛ dɛ. Logement administratif. Gouvernement bɛ so mun k'a di fonctionnaire ma n'u bɛ gouvernement ka baara la waati min na. N'i m'a fɔ ka ɲɛ ne hakili la n k'an bɛ taa an ka permis n'an ka lettres san. Ayi o tɛ dɛ. Gouvernement bolo o so ninnu de kɔnɔ. Kana fɔ i tun bɛ nin kɔnɔ dɛ. Ne ma deli ka don o kɔnɔ dɛ. N'o de don n ma deli ka don a kɔnɔ. Bisimila. Mun ye ministre so min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen nin cakɛda in ma. Ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye logement sociaux ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. Fɔlɔkɔ ko a sɛbɛkɔrɔ wulila. Mun ye ministre Kamena. A ye bataki ni ka a bila ka taa di mun ye direction mun n'o ɲɛsinnen don. Jamana ka cakɛfɛn ninnu. Ni ka a sɛbɛkɔrɔ kɔlɔsi. A ko jateminɛw y'a ye k'a fɔ mun ye logement administratif ninnu ye. Ni jamana bɛ so minnu di fonctionnaire ma. Waati mun na u bɛ jamana ka ca la. Ɲɛma sɛgɛsɛgɛliw kɛra. Enquête wulila. A nana ye k'a fɔ ko so 36 Bamakɔ kɔnɔ la. Ɲɛma ko maa minnu b'u kɔnɔ k'u n'a man kan bi wa u n'a man kan sini. Kosɛbɛ. Daga wulila dɛ. So 30 ni joli? 6. Olu bɔra jamana ka baara la i b'a sɔrɔ kɛ. U bɔra la a mɛnna. Bisimila an ka taa. Kosɛbɛ. A ko in ɲɛfɔli don. Mun ye Seydou we n'a mɛnna koyi. Seydou Jara. A y'a yira k'a fɔ ko mun ye Bamakɔ kɔnɔna la yan. N'o bɛ district yira ko fɔ. Ɲɛma ninnu so 142. Enquête kɔni wulila ka ɲɛsin ninnu ma. A nana ye k'a fɔ ko 36. Maa minnu bɔ o kɔnɔ ko u na a man kan. O 36 la. Ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko hali fasoden gansan dɔw fana bɛ a kɔnɔ. U na a man kan. O 36 na. Ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko fonctionnaire dɔw b'a a kɔnɔ. Ku una amanga o bɛ 36 in na ministre kɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ hali bi ɲɛma o banna ka jamana ka so a di u ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye charge de mission dɔw fana b'a a la o yɛrɛ tɛ fonctionnaire ye ɲɛma ko olu bɛɛ lajɛlen k'u bɛ so in kɔnɔ parce que b'a ka fɔ la hali bi mun ye nin ministre so in ye n'o ye Birema Kamena a ka cakɛda in o y'a yira k'a fɔ ko hali so dɔw fana bɛ nin 36 in na ɲɛma olu faw tun b'a a kɔnɔ wa olu kɛlen bɛ k'a f'u fa tiɲɛ ye olu kɔni kɛlen bɛ k'a kɛ tiɲɛ ye u tɛ fɛ ka bɔ a kɔnɔ cogo si la a ko mun ye enquête wulila hali gurubinɛba dɔ ko o taara ye so dɔ fana kɔnɔ la ɲɛma ko a n'a man kan bi wa a n'a man kan sini maaw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka o gurubinɛba in ko a ye sokɔnɔna in ka a sɔrɔ cogo di o b'a bɛɛ la Fatigiba ka fɔ la mun ye Seydou Jara ye a ko hali bi o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Dagabana villa 2 o bɛ Badalabugu jamana yɛrɛ kun ye o Dagabana villa 2 in o dira min ye ministre so min n'o ɲɛsinnen don an ka sanayɛlɛn kalanso ma n'o bɛ l'enseignement supérieur n'o b'o kofɔ ko o yɔrɔ min filɛ nin ye n'a bɛ Badalabugu ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye école maître dɔw olu kɛlen bɛ ka t'u k'u dagayɔrɔ ye u bɛ retraite la wa mun ye u kɛlen bɛ ka t'u k'u dagayɔrɔ ye u tɛ fɛ ka bɔ yen cogo si la mun ye Seydou Jara hali bi a kumana dɛ a ko mun ye nin 36 in na ɲɛma hali bi i bɛ na ye k'a fɔ maa dɔw kɛlen bɛ k'a bila luwanse la u b'a wari ni ka a minɛ ka bɔ bila o kɔnɔ a kɛra baara ye kosɛbɛ o bɛɛ fana b'a la o bɛɛ b'a la est-ce que k'a bila luwanse la jamana ta u b'a wari minɛ ka bila Mali jogira sa wallahi Mali dunna fan bɛɛ fɛ kosɛbɛ o bɛ n'a mɛnna koyi Allah akibaru Fatigiba ka fɔ la a ko hali bi dɔw bɛ so in kɔnɔ ɲɛma ko san 5 de bɛ di bɛɛ lajɛlen ma ne san 5 n'o o dafara n'a bɛ se ka yɛlɛma i bɛ se ka yɛlɛma ko dɔw b'a kɔnɔ ɲɛma a ka ca ni san 5 ye sɛbɛn foyi t'u bolo a bɛ san 30 bɔ kosɛbɛ
Fatiri ba ka fola ali bi o badalabugu kelen na ye nyama ibe na ye k'a fɔ ko badalabugu sema mun ye sɛgɛsɛgɛliw tara ko o yɔrɔ nin fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ a yira k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen o kun dira mun ye district de Bamako o ma n'o bɛ Adama Sangare ka cakɛda n'o o b'o kofɔ k'olu k'o kɛ bureau ye nka ɲɛma wulikajɔw kɛra sɛgɛsɛgɛliw kɛra o bureau mun n'o tara di Adama Sangare n'a ka cɛ dɔw ma ɲɛma a yira k'a fɔ ko dɔw y'o fɛnɛ k'o bila location na dɔw y'o bila location na a tɛ tɛmɛ ala ta kan kabako tɛ Fatiri ba ka fɔla hali bi o 49 ɲɛma o bɛ yen ko a yira k'a fɔ ko 49 papier jɔnjɔn ma sɔrɔ olu maa si fɛnɛ bolo an bɛ don min na ko bi o 49 min bɛ ɲɛma ko siga t'a la ko an ka finitigilakaw fɛnɛ b'o kɔnɔ kuma ka ɲi ko finitigilakaw a sin'a ma kan 49 ani joli kɔnɔntɔn jɔnni b'a kɔnɔ porteurs an ka finitigilakaw défense ani sécurité sɔrɔsiw wa a tɛna ko n'a ma kɛ sɔrɔsi a tɛna kɛ policier ye ou bien gendarme ou bien garde o b'a kɔnɔ hali bi yan t'u labɔ wa sɔrɔsiw wa i t'olu to yen c'est-à-dire ko t'o la olu pas ko in fana tuma dɔ la ma ye n bɛna mun f'i ye olu to yen o fana ye fasodenw de ye koyi o fana bɛ sara de dɛ o bɛ sara mais u ka hakɛ ye fɛn o fɛn ye o bɛ d'u ma o bɛ d'u ma an b'u soutenir o mɛnna nin ko in na ko ɲɛma nka bi mu bila nin ko in na dɛ ko in bɛ cogo min a ka lajɛ dɛ walahi u bɛ nin ko in na a mɛnna dɛ ko 49 o de b'o a kɔnɔ wa 49 o ye finitigilakaw b'o kɔnɔ ayiwa ɲɛma mun ye minisiri Kamena ye a ma bɔ ne kɔni da o ayi bisimila mun ye minisiri Kamena ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali k'o sigi sen kan maa minnu bɛ nin so in kɔnɔ ɲɛma n'u n'a man kan i se bɛ bila ka taa sɛbɛn d'u ma ka kalo 6 di walasa u bɛ se ka bɔ so in kɔnɔ nka ni maa mun y'i ban ni lebu ka di ye ɲɛma k'a bɛ kɛ lebu kulusibani kelen ye nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la Seydou Jara ale sɛbɛnnikɛla ye Madu ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye n dɔgɔ min ye Umaru Jalo ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye awɛ ka bonjour Noura FM Baruni Gambi depuis Lontoula o bɛ fa jumɛn fɛ Lontoula Lontoula ayiwa ala k'an ni sababa bɛɛ Dubaï kɔni tɛ n dɔgɔ hali bi an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se n dɔgɔ min ye Mahamani Ture ale kuma bɛɛ Mahamani Ture kumana sɛbɛn min kɔnɔ a bɛ Nouvelle Horizon a b'o de ko fɔ Mahamani awɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ bi a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ko in bɛ taabolo min kan an k'an janto an k'an cogo dɔn min ye awɔ i k'a dɔn farati belebele awɔ i k'a dɔn k'o de bɛ awɔ ɲɛsinnen bɛ Bamakɔ ma nin waati laban ninnu na koyi o kumana sa kangari da o ka wusa wuli ka bɔ n tɔn kan ye a ko n'i y'a jateminɛ anw ka service minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko service de renseignement Mali tɔgɔ la n dɔgɔ an ka nin lamɛn hakilisigi kɔnɔ basigi kɔnɔna na a ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ min ye bamaciwaleya tigilama minnu bɛ yen n'o bɛ terrorisiw ko fɔ u b'u sɛbɛkɔrɔsɔ wa u kɛn bɛ k'u ka mugu ɲɛsin yɔrɔ min ma awɔ i k'a dɔn o de ye Bamakɔ ye u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri sugu bɛɛ kɛ yalisa u bɛ se ka gosili kɛ cogo min Bamakɔ ni ma yɔrɔ dɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kuma in de bɛ sen na a ko wulikajɔ ni cɛsiri kan ka kɛ an bɛ se ka awɔ i k'a dɔn an kɔlɔsi cogo min kɔlɔsili in ye jagoya de ye sabula awɔ i k'a dɔn an ka kunnafoni ɲini baw n'o bɛ service de renseignement mɔgɔw ko fɔ olu de y'a di awɔ i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u y'a di anw fana kan ka wulikajɔ kɛ min kɔnɔna na yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔnsɔn a ko de siratigɛ la min ye aéroport du Mali olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to anw ka aéroport a bɛ se ka lakana cogo min a ko n'i y'a lajɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na anw ka cɛdenw ka wulikajɔ a barika bonyana kosɛbɛ forces armées maliennes fama min ye awɔ i k'a dɔn mura terrorisme awɔ i k'a dɔn yen kɔni ye a nima yɔrɔ ye min ye an ka cɛdenw ye u sera ka kariya ka t'u nun sɔri nun sɔrili yɛrɛ dama tɛ koyi ka bɔrɔntɔli kɛ ka bunteli kɛ maa 200 n'a kunkan fɛ o bɛɛ kɛ c'est fini dɔgɔw bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bamaciwaleya tigilamaw y'u bɔ u yɛrɛ la ka binkani waleya ta ka ɲɛsin anw ka kan dɔw ma min ye Sevare Ɲɔnɔ min ye Bafo u ma fila ni cɛtigɛ sabu min ye anw ka cɛdenw ye pankuluw kɔni wulila fan bɛɛ fɛ min ye awɔ i k'a dɔn ka cɛsiriw dabɔ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn ninnu awɔ u kana nin ko in u kana fila ni cɛtigɛ o de siratigɛ la an y'u sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ sabu waati fo bi bamaciwaleya tigilamaw a ma se ka k'u golo fɛ dɛ o de siratigɛ la min ye anw ka jamana lakanabaw awɔ i k'a dɔn kɔni sigalen don a la kosɛbɛ k'a fɔ ko terroriste ninnu k'u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ min bɛ wele ko attentat binkani waleya k'o ta ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn anw ma wa u kɛn bɛ ka yɔrɔ min yɛrɛ sugandi nin waati in na ka burukɔnɔni si a ma k'u bɛna gosili ta ka ɲɛsin o ma o de bɛ Bamakɔ a b'o ko fɔ a b'o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiriw kɔni kɛra force de défense et de sécurité FSD k'a lajɛ fan bɛɛ fɛ ka yɔrɔ sɔnsɔn bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la
i kɛrɛfɛ ma i k'i kɔlɔsi i k'a lajɛ n'i sumina min na i ka kunnafoni i k'o di télé la ni nin kunnafoni banna sɔɔni bɛ an bɛna kunnafoni bɛ di cogo min an bɛn'o latɛmɛ maaw k'a faamuya a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni wulikajɔ ni cɛsiriw kelen don yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ aéroport ko fɔ k'o yɔrɔ in k'a sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn min bɛ se k'a to i k'a dɔn binganni wɛrɛ tigilamaaw u kana se ka fɛrɛ anw ma taxi o don man di aéroport kɔnɔ bilen dɔgɔ moto taxi tigininw o don man di aéroport kɔnɔ bilen min ye i k'a dɔn katakatani o don man di aéroport kɔnɔ bilen cité min bɛ yen n'a bɛ cité administrative ko fɔ moto taxi katakatani taxi dɔgɔ nin si tɛ don i k'a dɔn nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na min ye département minnu bɛ yen n'a bɛ ministreso ko fɔ o kɛn bɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn n'i ma taa fan o fan min fɛ i bɛ taa sɔrɔ min ye i k'a dɔn cɛ dɔ burankɛ jɔn bɛ ani sɛwuru tɛ min bolo i b'a sɔrɔ taratataw i b'a sɔrɔ o bɛ i k'a dɔn o bolo min ye cɛdenw gɛn bɛ ka i k'a dɔn fan bɛɛ minɛ bi dɔgɔw ka bɔ yen an ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ i k'a dɔn société énergie du Mali n'a b'o ko fɔ belebelew jɔn bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔgɔ hali i k'a dɔn ninakili o ka gɛlɛn u ma bi ala ni i k'a dɔn pɛrɛnlen don n'i ko cogi o b'a sɔrɔ u y'i mago sa min ye société min bɛ yen n'a bɛ société malienne de gestion de l'eau potable ko fɔ n'o ye SOMAGEP SA ye n tɔgɔ ye Nfara Sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen o bɔlen kɔ yen office de radio télévision du Mali ORTM Nfara Sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen don ORTM o sɔnsɔnna o sɔnsɔnnen don wa yadun a t'an yɛrɛ fɛnɛ sɔnsɔn e ye nin f'u ɲɛna ka n'an m'an yɛrɛ sɔnsɔn an b'a lajɛ ka an fɛnɛ sɔnsɔn marifabatigi kelen bila hali n'a kɛra maa kelen ye o fana ka na an sɔnsɔn yan waati laban ninnu kɔnɔna na a ka to k'olu bila arajo so ninnu ni fɛn ninnu daw la o fana bɛ wusaya ko ye o ka kusa dɛ n b'o fɔ aw ye dɛ walahi a ka kusa dɛ a ye n'an sɔnsɔn dɛ o ka d'an ye koyi kosɛbɛ ou bien Yaku a ka masɔnkɛ wele ka na a ka da wɛrɛ bɔ fan dɔ in fɛ bloku t'a la dɛ ayi nɔgɔ donna kelen bɔda kelen o fɔ man di koyi o fɔ man di dɛ ne ni ala n'a kira cɛ n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye koyi donna kelen bɔda kelen Yaku o fɔ man di technique fan fɛ a ye porte secours kelen bɔ a ye bɔda dɔ dilan yen da caché awɔ yan fana fan fɛ a ka da caché kelen bɔ yen a banna n'a tigɛra k'a tɛ tu an bɛ jigin yen fɛ an bɛ jigin couloir fɛ o ka wusa dɛ n b'o f'i ye koyi kam sɔnsɔnnen don o don dɛ u ka yan fana sɔnsɔn koyi n'o ma sɔnsɔn arajo sow sɔnsɔn dɛ e ma an ka da dilan yɛrɛ ye yɔrɔ dɛ e an ka kɛ ten tunkaranke a ye fɛɛrɛ kɛ koyi an ka da ninnu ka se ka dilan an yɛrɛ ye n'o tɛ o ko Yaku hali escalier a kan ka da k'a la a ye da k'a la an kɛ awɔ k'a sogo gɛrɛw n'a ye sɔmina n'a y'a ye saba pas dɔrɔn an bɛ yɛlɛ sanfɛ an bɛ yɛlɛ sanfɛ ka kule daminɛ min bɛ se ka n'an dɛmɛ o ka n'an dɛmɛ o tɛ de an bɛ yɛlɛ sanfɛ ka kule daminɛ dɔgɔ an bɛ yɛlɛ dɛ awɔ ni ala cɛ an b'an bolo d'an kunna ka kule walahi i tɛna kɛ an ka musokɔrɔba dɔ ta ye so bɛ ka TV5 antenne kari ka jigin o y'a sɔrɔ TV5 antenne ko b'a 12 la kelen n'i ma 18 20 bɔ i t'a sɔrɔ ale bɛ fajiri seli la a ɲɛ bɛ so n'a ye fajiri seli jɔ a ko n'i ma jigin n bɛ kule dɛ n'i ma jigin n bɛ kule dɛ o ko a ma k'e ka fajiri seli fɔlɔ ba ye ala ka ɲɛ ka taa ma ne ma u ka sɔnsɔn koyi nin ko in bɛ cogo min na u k'an sɔnsɔn dɔgɔw k'an sɔnsɔn awɔ dɔgɔ kumana sa ORTM fanfɛla ko fana o sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen don hali bi force de défense et de sécurité olu kɛn bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔgɔ min ye anw ka pɔn saba minnu bɛ yen n'olu bɛ Bamakɔ yan ka n'a lajɛ nin cogo in na dɔgɔ sécurité dan o ye i k'a dɔn pɔn saba ninnu o y'olu ye ko min ye autorité maaw ye u wulilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ o kelen bɛ ka i k'a dɔn a lajɛ fana sufɛla ninnu fɛ patrouille kolo girinbaw n'o ye patrouille mixiw ye olu de bɔlen don dɔgɔ kumana n'i dalen di yɛrɛ la toso o de ɲɔgɔn tɛ n'o tɛ patrouille minnu bɔlen don tɛ ti maa labilen koyi o bɛɛ bɔlen kɔ ka bɔ yen nin waati laban ninnu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ américains yɛrɛ ka ambassade min bɛ anw fɛ yan ambassade des États-Unis o tun ye wele bila a ka cɛdenw bɛɛ ma maa fɛn fɛn ye américain ye min bɛ bɔ yan bɛɛ k'i cogo dɔn ni yɔrɔ min jagoyalen tɛ i kan i kana taa yen bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ sabu ko in f'i i k'a dɔn a ɲɛ dɔnnen tɛ fɔlɔ a ko de siratigɛ la aéroport ɲɛmaaba min bɛ n'o ye colonel Lasina Tugula ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka lakana i k'a dɔn k'o sɛbɛkɔrɔ boli min bɛ se k'a to aéroport yɛrɛ a bɛ lakana cogo min a ye minnu ta olu caman ba de
bien hali nama do abela ka nyefo mana uka fumia ka fo minya aweka do sonzoni be wa ya jira ka fo ko ko yin minyi atita ma digun ko koyi nga ika digun ko dola ko so ni kudo yi ko so de maka sababe Maman Touré ni nya ka fasire nouvelle horizon o ka bidon boli ibunya bala mani maga nyama bunya Asibekoro jaranye aiwa ndo o kuma na sahali bi ka fo limana unyena minya aweka do wulika joni chesiri obike chukumi ka kuna funi di be ka se ka family surala ni yi sumina mbina be se ka nega juru minu wele o ku kulo kere bosigi o kan ni lame ni ala sonama be family surala ni an fana ka faso do chugo bismillah kibariya ye kibariya min ni aweka don anganga tabala afurila se min Mamadou Sinegoma abe jena ni watina abana mera kosobe ko kuma na sali mana ka fumya ka do ka fummi aweka don anna wulika joni chesiru ke fa mbise ka to na funi aweka do ba nyuma soro anu bise ka la soro like chugomi aweka do asiraw de ni ay wulili ka nega jurula ati sarade ay war saratala ala ka ni chawba sikira mala bi wele ke ka wele bla jamana fomoma aywa meja ufana radio ko hakli la de yamariya di radio so minuma ka papier duma o ka se ka kuma ko hakli to lula ala ka ni chawba be sikatala mani maga nyama ameta ube foni ma sorla mimbi lavo gardi takaddi lavo gardi nyama ube gardi bay ngere de kay lavo gardi mayne aka kusakon aka kusanga no sira bariya kuma do fana kamar fatade ube adobe ya mori awo marfa ba dobulu aya do kay ngui nyama dobe mena mu fiena de kawsuyi de kawsanu sikatala aram an ko ni dambe min na be o yanga fama o abana wallahi an la kana baw rasike na ka verify men joli hala nyete ko mi abana ni kiche ala teni nakli wallahi teni nakliu awa teni nakli de aya fo ashimi ube ante teme duguma sira fe an ta Sadio Camara fe an ga ben le cerveau nyini aka chifu yi awo aka chifu yi o ko radio so no ala jakoyi aya la jede amancha koyi ajan fla dile abema ube ajan kelengelen rek kay ka dumuni go da kana joro ay na nye fa ko edu anu bodu nyafe na sugodu anu bodu nyafe na moni mi ambo mi nyafe abana u ka kana joro la ayo te problème yi dibino ngote gelay o ti gelay abana kosobe wallahi abana kuma akana o kana monto ngata boy bismillah ngata kosobe la kan ni sababe ami radio Nura FM yi biko no to anani to mi munumuru duru la sili obike ka bojala ko jikko nyumani wordala na ka durusra 76 33 43 03 nyama indépendant ne be mbolo do me boni aye munye damele ke akumara ako munye dresi de ko limuno okumbe nanga mako aramata tugula na be munye ekol be muno obesilenge nyama ko mawdo ko nintara ni musuko fole ni ngata akantige aka biro o konala stratigela ibe na ka foko munye afrika lo club muga ane kononton semene ne ganya kononton wati na be never kufo wati muna aramata tugula abaka biro kono directrice do kabo ekol be la selenge ibe na ka foko mado ko nintara bini musuko fole nga nyama ninga aningere ninka akaraba stratigela ibe na ka foko munye kunu selengo ko nimbora ka fambela jilen ko omine o fo mamu ngara sobe ka aramata tugula ninga afaka nyama ko bolo abseka da otiki kan tugumna fatriba ka fola ni musoko fole ngoni utara aningena ninga ta akaraba munye jumado no bena afrika lo kle muga ane konontoma ayera ka biro konna la munye kangare bolso menanga mako kangare breme sugli be aramata tugula o directrice de do fatriba ka fola ko kibaro ko nin ko osorla ayera ka foko mamu non tara ninke wale ntaka aramata tugula ninga asegere nyama ko bolo ko ni maseka da u ka me domna ko bi mayera ta do ka foko mamu no olukera ni musoko fole sataye o stratigela ibe na ka foko munye selinga ko ni zolo ko ni ko se ko da kunu munye sous préfecture ute mana yoro chama fe ayini fanga nga feren dabali bela jelen to sigi singa mamu gara sobe ninga aramata tugula ninga ningana ka karaba nyama bolo obiseka da akanto muna fatriba ka fola akoya ni munye dugla do nga boka murti ka fari ka bolo da ibe na ka foko munye musola ka de bora folo musola ka de bora ka ira ka foko munye mamu gara sobe ka ni musoko fole no be aramata tugula ninga afaka nyama ko fo bolo ko ni ko akada atika fatriba ka fola an rabe domina ko bi muye fonctionner munu meni ni sigidala no be selenge ko fo nyama u sebe ko silane do sabu ko ta don ka foko fem ngara sobe na aramata tugula directrice nyama ninga aningena ninga akaraba
watriba ka fola albi munya adamle ako munya senika jakulu mumbe nabe école maître ko senika jakulu ko fo senika jakulu nanga mako synergie de syndicats signataires du protocole d'accord du 15 octobre 2016 nyama olifane kuna foni ka boka binti chali gaira ka foka be ninga wati ni bo munya école maître ye nyama foka ta fara munya olu machamanga ko bandu be ka bingali ko ninka ataku usegere akara sobabu nyama usebe ko sirade ndo angoni me domna ko bi munya selengo ko ni zole ko usebe ko da ka nyini munya anga fanga fe ka fera ndabali bela jeleski senga mun ka jo bela jelenga ke mamu ngara sobabu ka ni muso ko fale no be aramata tugula no ba ale ko fo directrice ka ningana karaba nyama bolo abse ka da o kontumna kuna fone filani anya sama ka bo independent ale konna la munya adamale ale sebani ngala ibunya obala ajaranye ndo halibi ambita nya awaykado kuna funi bambulu kono minyi prosper ki ale kumana kumambe awaykado sebe mingono oye la révélation ndo mani memani ye shidi malabolike minyi awaykado madame ibeka ndo kikado alaba adaga yoro ko bisonga ke awaykado gabonye de yalma ni ye dudenw yɛrɛ dama de kɛtɔ ye ka boli kiri tigila mun ye ka taa gabon kɛ u daga yɔrɔ ye wa ni fasiri kɛmɛ ka tomi sigi a ko min ye nin ko bɛɛ lajɛlen k'olu de la ko tɛ dɛ olu jugu tɛ k'a fɔ ŋunuŋunu kumaw k'olu b'o ta ni k'o fasiri nka ŋunuŋunu kuma n'a barika bonyana n'a ko bɛ taabolo dɔ kan i bɛ awayika da kuma fɔ yalisa k'a fin n'a jɛ ka se k'a dɔn kunnafonidila fana ka baara bɛ se ka kɛ o ye k'o de siratigɛ la a ko nin kunnafoni in bɔra dɛ kunnafoni ye jumɛn ye Aminata awayika dɔ Mayiga Aminata Mayiga ale ye première dame ye n'o ye jamana ɲɛmaa awayika dɔ kɔrɔ min tun bɛ Ala ka hinɛ la Ibrahim Boubacar Keita o furumuso awayika dɔ Aminata Mayiga ye o ye a ko an bɛ don min ko bi Aminata ko a bɛ ka labɛnw sabati labɛn minnu kɔnɔna na awayika dɔ a bɛna taa a den dɔ bɛ yen den min n'o bɛ awayika dɔ Gabon a bɛna taa o nɔfɛ la donna nataw la denkɛnin min bɛ yen ni an b'o fana nɔfɛ n'o ye Karimu Keita ye o min ye jamana in filenbolo ci k'a da ci min n'a ɲininen don kiiri tigilamaw fɛ ko a laban ko a bɛ taa awayika dɔ i yɛrɛ sɔrɔ ni muso in kɛrɛfɛ n'o ye Aminata Mayiga ye n'o y'a yɛrɛ ba ye o tuma a na kɛ bɛnja o bɛ taa dabɔ ye k'a sɔrɔ Mali dun u y'a kɛ c'est tout c'est fini a ko nin ko in ye fɛn min ye a bɛ maa kamana guwa a ko yalima awayika dɔ nin yɔrɔ in Omar Bongo Ondimba ale ka dugu ko bɛna kɛ ninnu awayika dɔ u dagayɔrɔ laban ye wa ɲininkali to min awayika dɔ sigilen don a ko nin kɔni ye fɛn ye fɛn min ni awayika dɔ a nan'u la yalisa min ye awayika dɔ ninnu hakilina min bɛ yen a ko awayika dɔ u ka nin hakilina in nin ye ka se ka boli Mali kiiri tigilamaw de ɲɛma ka t'u dagayɔrɔ kɛ Gabon ye wa ntomi fana a sigilen don a ko min ye awayika dɔ maakɔrɔ min bɛ yen ni o ye awayika dɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita a ko awayika dɔ o bɛ taabolo min kɛ ko bi a ka maa minnu bɛ yen a ko jɔn ko Ala u ni Gabon ɲɛmaayaso maaw k'olu kɔni a ye bɛn ani kelenya u y'o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ k'o de y'a to u bɛ dagayɔrɔ sɔrɔ dagayɔrɔ min b'a to u bɛ lafiya yen kosɛbɛ a ko nin ko in ye min ye projet don projet min n'a bɛna kɛ sababu ye min ye awayika dɔ maliyɛn den ba yirika de bɛ yen minnu tun bɛ fɛ awayika dɔ kiiri a ka tigɛ ko in fin n'a ɲɛ ka se ka dɔn olu kɔni bɛna to kunbana a ko min ye Sɛbɛninkɔrɔ min bɛ yen n'o Ibrahim Boubacar Keita n'o y'a dagayɔrɔ ye nin so lahaw tani a ko yalima nin so in bɛna kɛ awayika dɔ a ɲɛnɛfin de barika bonyana ye wa tari so in bonyana u ma de wa ɲininkali to min awayika dɔ a bɛ sigi a ko so in ne ye jateminɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka so don Ibrahim Boubacar Keita min taara nka san 7 mara a y'o min kɛ ka jamana in awayika dɔ k'a sigi a sentigɛ kɔnɔ a ko cogo di Ibrahim Boubacar Keita a n'a denw a n'a furumuso a n'a denw olu minnu ye jamana in mara cogo cɛjugu la ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ nin waati in na k'a fɔ k'u b'u mabɔ awayika dɔ jamana in na yalisa ka se ka bɔ awayika dɔ kiiri ka bɔ a ko fasodenw bɛ taabolo min kɛ ko bi u ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min u m'a faamuya dɛ u bɛ fɛ cogo bɛɛ la kiiri ka tigɛ a tigɛ cogo ɲuman na n'o tɛ a laban a bɛ ɲini ka kɛ janfajugu ye janfajugu min donna anw ma a bɛ waati jan bɔ démocratie tile ani bi cɛ gɛlɛya min taara ka ɲɛsin anw ma san 30 ka jamana in ta k'a da saraka minɛn kɔnɔ k'a kɛ yɛrɛsago ye k'a kɛ bɛnja ye k'a buruja ka jamana sigi awayika dɔ a sentigɛ kɔnɔ a ko madame Ibrahim Boubacar Keita tiɲɛ don a bɛ se ka taa yɔrɔ min ka d'a ye nka min ye awayika dɔ san 7 a kan ka dɔn fana dɛ sabu a tun bɛ cɛ in nɔfɛ cɛ in a y'a bilasira cogo di a ye ni cɛ in jɛra ka mun kɛ jamana in kɔnɔna na min san 7 min premier ministre 6 san 7 min ministre 100 ni kɔ u y'o de kɛ awayika dɔ ka jamana in mara jamana in marala maracogo cɛjugu la ani awayika dɔ maracogo min na bɛɛ lajɛlen b'a
dɔn a ko nin kubulu min filɛ nin awɔ i k'a dɔn n'o ye Ibrahim Boubacar Keita a n'a furumuso ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ibrahim Boubacar Keita kɔni a n'a furumuso k'u y'u sigi k'a lajɛ Karimu Keita a ye maaw tɛgɛ tɔnɔ min k'u da u kɔ u y'u sigi k'a lajɛ Karimu Keita a ye jamana in nafolo a y'a juguba u y'u sigi k'a lajɛ Karimu Keita a y'i tulonkɛ bɛɛ lajɛlen na Karimu Keita ka bɔ commune 2 la Sosuma ko o dugumajɛ bɛɛ dabali banna ka na kɛ député ye Assemblée nationale kɔnɔ Karimu ye jɔn ye ni jamana ɲɛmaden tɛ o bɛ se ka kɛ wa a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Karimu Keita y'i to la Ɲaamɛ Keita min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ala ka hinɛ a fana na koyi a sɔnsɔnnen don cogo min dɔnniya min b'a la Karimu ka wuli ka don Assemblée kɔnɔ Sosuma ko o dugumajɛ Karimu ka kɛ anw ka Assemblée commission de défense et de sécurité ka sɔrɔ Ɲaamɛ Keita bɛ yen a ko Ɲaamɛ yɛrɛ ma ko ni si ta sabu jamana in bɛ taabolo min kan a bɛ maa kamana guwa a ko Ibrahim Boubacar Keita ala k'a dayɔrɔ nɛɛma a taara tiɲɛ don saya kɔfɛ foyi den kelen tɛ yen a ko nka muso denw minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kɔgɔya la namiw min ye awɔ i k'a dɔn dagajukɔrɔ sɛnɛw minnu tun bɛ taa ni ka seginw na duga les vautours minnu tun bɛ munumunu salo la da la sɔrɔ bosonba minnu bɛ yen o ni minnu jɛra ka jamana k'a foroki k'a ɲami k'a manger i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ yen koyi a ma taa dɛ u caman ba den de tonnen bi yan san 7 mara min n'a kɛra bɛɛ b'a dɔn min b'a kɔnɔ an kana o fana to yen k'a fɔ k'an bɛ ɲinɛ o kɔ koyi min ye awɔ i k'a dɔn tiɲɛ don ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛ bɔ ye nka nin sɛ kelen si an k'an jija a ka bɔ koyi n'o tɛ a laban a bɛ kɛ awɔ i k'a dɔn sɛ tu sɛ fini Terikɛba ko a ko transition ɲɛmaa minnu filɛ nin ye u kan ka wuli ka jɔ ni cogo sugu bɛɛ kɛ min ye jamana ta ye o ka se ka lakodɔn jamana ni min ka kan o ka di a ma n'o tɛ u k'a dɔn k'a fɔ la roue de l'histoire tourne siga t'a la dɛ ayi kɔrɔbɔrɔmuso tɛ sɔn ka boli dɛ kɔrɔbɔrɔmuso a tɛ sɔn ka boli ayi kɔrɔbɔrɔ ko jumɛn kɛra Mayiga tɛ di et après a kana boli dɛ e dɔgɔ fana ye kabako ye dɛ kɔrɔbɔrɔmuso kana boli dɛ ne y'a tɔgɔ fɔ ne ma kɔrɔbɔrɔ ko fɔ yan dɛ Aminata Mayiga a ba la Aminata Mayiga kɔrɔbɔrɔmuso a kana boli dɛ ayiwa baasi tɛ e mɛnna la ni tura la ni ɲɔgɔn da fɛ e k'i ta kɛ dɔrɔn awɔ Ami tɛ taa yɔrɔ si a bɛ sɔn ka boli a tɛ boli ka boli m'a f'i ye ko kumaw de don wa Sumaworo Bobo Mayiga o fatura k'o to yan a ma boli ala k'a da yɔrɔ nɛ Ami wala Ami Mayiga kɔrɔbɔrɔ tɛ boli dɛ bɛ se ka kɛ denw de b'a nɛgɛ mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn n'o tɛ hali ni denw y'a nɛgɛ musokɔrɔba kana boli dɛ Ami tɛ taa musokɔrɔba tɛ taa a kana ta dɛ a ka to yen a bɛɛ bɛ k'a ɲɛna yan k'a ni sababa bɛɛ Ami o kumana Gabɔ ayiwa bisimila baasi tɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma amina yarabi kosɛbɛ awɔ an ka taa ɲɛma ne bɛ n bolo ma a kari ka don mun ye fasiri minnu bɛ bɔ n'a ye an ko ale ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon ni bɔra yen mun ye Mahamani Ture Turekɛ a kumara a ko Tindermen na ale kɔfɔra o bɛ mun ye Menaka région o b'o kɔnɛ la an bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye an ka lakanabaaw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan Bamanciw ni k'u bunte ka bɔ an ka jamana o kɔnɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamanci jɛkulu belebele 2 bɛ yen an ko ma ko GESIM fo ka taa fara mun ye EGS kan ɲɛma ko nin jɛkulu in 2 kɔni k'u filɛ ka na u bolo kɔni ka a di ɲɔgɔn ma kabako Patrick ka fɔ la a ko n'an taara mun ye Menaka région na i bɛ na ye k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ni jɛkuluba 2 jɛkulu n'an ka ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye GESIM ye fo ka taa fara mun ye EGS kan n'o bɛ état islamique au Grand Sahara n'o b'o kofɔ ɲɛma bɛ ni ka waati ni bɔ ninnu kɔni yɛrɛ dama kɛlen bɛ ka masaranga sɔ ni ka a kari t'a la mun ye Tendermen n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye yɔrɔ mun na a nafa ka bon kosɛbɛ mun ye ni Bamanci jɛkulu ninnu u ma Patrick ka fɔ la u yɛrɛ ka kɛlɛ ko a kɛra sababu ye maa caman kɔni y'i sigiyɔrɔ bila u ka kɛlɛ a kɛra sababu ye maa caman kɔni ningɛnɛ o karabara ɲɛma ko civil kunda nka Patrick ka fɔ la a ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla nin kɛlɛkɛ jɛkulu 2 n'u kun jugu ye ɲɔgɔn ye ɲɛma ko ninnu filɛ ka n'u bolo k'o di ɲɔgɔn ma bi o sabu kɛ mun ye an ka lakanabaaw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ mun wuli nin waati na ka ɲɛsin u ma an nana ye k'a fɔ ko n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'an bolo k'a di ɲɔgɔn ma mun ye Mali sɔrɔsiw k'u na ban an na Patrick ka fɔ la a ko a bɛ nin ka waati ni bɔ mun ye terroriste ka base o base bɛ yen an ka fama kɛlen bɛ ka taga don a bɛɛ lajɛlen na o siratigɛ la ko mun ye u kɔni sɛbɛkɔrɔ sirannen don nka an bɛ don min na komi bi u kɛlen bɛ ka n'u bolo k'a di ɲɔgɔn ma u bɛ se k'u disi k'o da an ka lakanabaaw disi la cogo min na mun ye Mahamani Ture a kɔni y'a jira k'a fɔ u farala ɲɔgɔn kan o u ma fara ɲɔgɔn kan o u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye force armée malienne n'o bɛ lafama o kofɔ an kɔni bɛ don min na komi bi mun ye pankuru caman ko o sannen don anw bolo kɛlɛkɛminɛn caman o sannen bɛ anw bolo wa mun ye an ka kɛlɛkɛcɛw kalekan de ɲɛma ko mun ye terroriste kɛlɛ a bɛ ban jamana in kɔnɔ ala tɛ gɛlɛya nafani filɛ an y'a sɛbɛn ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ Mahamani Ture ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la nɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika nɔgɔ min ye
aya twanga kuka ngono doni kuka makono doni quelques minutes awo kuka makono doni yusube ya abinya kosobe aywa ala kan ni sababu ami ndo halibi angata ambita ambise minya awai kado ku ka munyu doni ku ka sabali angoro ni ala ka jey amina ndo minya awai kado fasira ambita nai l'indicateur du renouveau mbale ta chaw minya indicateur ta minya awai kado adama jara ale du kuma mbe eta ubana de kosobe e ka gafe ubana awanga bita bana awo o nanye ni ntasa ali na kera mafla na mota yaku e ka telephone akaiwa akai awo kosobe ambe mafla nyogo be ma dama laje yani wati ka ban kosobe anu luka se ka nywa sama luka zige kerala ote nga okato ni ngaba ndo adama jara l'indicateur du renouveau ale kumambe ako minya awai kado affaire mimbe na be autorité de la communication na bo kofo nangwa mako ak minye basirigi touré aye bolongono ni shimma mimma o de be awai kado premier ministre kofo ako ni jetemineke minya anje nyogo ni ambarake nyogo mimbe basirigi touré jongo ala awai kado ale minvlene na toko kumbe autorité de la communication na toko kumbe ula jongo ala minya anje nyogo de jera ka sugandi ka bla awai kado sirafe minye basirigi drave touré anya e ka fo minye odongo akumbe ere nouveau ay jemukando minye grand dossier akumbe okeneka akera mercredi do kalo klendani san 2022 ako minye ninchen basirigi touré na ya jira ka fo ka ale bi démissionner ka bo asepu awai kado onyama yala akembe ka bulungono ni shi mami ma ode premier ministre docteur Choguel Kokala Maiga ko ni ngelia fenfen de be ni abeka takanyeshi alema ma tekoi Choguel Kokala Maiga ikado aleka barado ako de strategala basirigi drave touré ay premier ministre awai kado ay bulungono ni shama ministre ka jira ka fo ko ale de yamaria di ministre de la communication ma aka ale togobo awai kado akilisi aka ale togobo awai kado olisi ako de strategala Choguel awai kado ko ale de be ngo bela jile jula ni jetemineke ale de ministre de la communication ale de afo nyana ko ale togobo sabu aya nyini président fait mimbe maison de la presse ko fo o ka togo were blakana minte awai kado basiri drave minte ale to akwa kera kuna jai o fana maso sabu ya jira la ka fo vote de kera awai kado mawjera naye ale de ka sugandi ale de masabana ako kuma na sa ku ya nyini ministre fait procès verbal mimbe o procès verbal akase ka di ministre kunye awai kado ijagele o ka wati ma ka ko fe aklela ka awai kado adi akoni kwanga tinyafo ngo indi do were koi Choguel bi fe ka ale basiri ko ere o de bampeu sabu awai kado kwa majenai nga Choguel refleka mingeni minyi akiko tablengoi kwa aleka awai kado horonya ana aleka dambe kikado wudi la gushito fle Choguel fe ko mana ko awa Choguel beka ninga kumina fladu kelenye munye ale Choguel muso bali awai kado sa 2014 umbinya awai kado Choguel hakila ka foko ale basirigi debe ojula minna muso maseka ta CST la ako flana emi minya awai kado president minvleno ashimi ko awlebe kangari mindai o de ka fo na mi farati Choguel awai kado ka Choguel to ni mbolo inga minya awai kado kudeta awai kado olaba o bi nga soro ko ako Choguel n'a pas honte de mati la hawla kan kanani nyelema ay kanani nyelema ngata aywa akoni a forade o kuma na sa minya basirigi touré a joginedu a beleseledu a toroledu ako premier ministre ay bulngono ni shama kosobe ko koni be tableau minga ale bi démissionner ka bo asepla ale be ta ka journaliste papier da sabu minya ale dambe ale ka horonya o de buruja tofle o de la goshi tofle hakila jigina nouveau kolo klemgo ani nani san 2021 minya salle de réunion mimbe na ministère de la communication ko fo ishi do ere kumbe ngoi ma saba mimbe na nyolu sugandi yelso luka takiri kuna fundi ba norobla kata uluka e representant hakila kele aramataja intel fla besir job jepak sabana minye basirigi touré asep awai kado olude saba fleni u bela jele felicitera u baraka nyo nu janyo on fe na mawda bari bayro na ke muye ma fla in toko yera la basirigi drave touré ale toko ko ni awai kado o borala kana soro adu sugandira ajanyo on fe o kuma ko imbi tablo minga ko bi anga na nyu annege akalaje jinyama jole ko ingalaje akalaje minya awai kado hadama deya aku kachade akacha hakema ine awo nyefoli ka ke be ka do mi nyefo bali ine gelere nyefoli bali ine gelere ala ka ni so babe note anga na nyu anege basirigi drave na poussera de pousser note basirigi te kumade o matede ni ya kumale
ate kuma basiri te mɔgɔ kuma kɛlɛ basiri to ma ye dɛ ayi basiri to ma ye n'i y'a ye a kumara ne ma degunna di bi a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw bɛ yen maa tɛ cogo dɔn maa ti kuma ka wasa nka n'i kɔni y'a fɔ anw ɲɛna kunnafoni dilaw la an ka cɛbɔ kɛ bi min bɛ se ka a kɛ an ka cɛbɔ ye kunna wolo sira fɛ a bɛɛ kunna kɛnɛ kan basiri don dɛ a b'a la basiri don siga t'a la dɛ an k'o yɔrɔnin fɔ awɔ siga t'a la basiri fɔ dɛ awɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye a bɛ ɲɛnabɔ k'a lajɛ kosɛbɛ hadamaden joginen a man ɲi n'o tɛ basiri tɛ kuma dɛ nka mun ye ɲɛma mun ye kimirikuru bɛ kuru dusukun tɛ kuru siga t'a la kosɛbɛ ala k'a di sababa ma ami ami dɔgɔ kuma na sa min ye gafe ye an ye nin de sɔrɔ k'a lase limanaw ma adama jara adama jabate ale ka fasiri don l'indicateur du renouveau adama jabate ale ka fasiri don l'indicateur du renouveau o ka bidon bɔli o kuma na sa min ye an b'a lajɛ télé la 20 80 30 32 doigts 31 o bɛ fila don kosɛbɛ 20 80 31 31 ni maa min sera ka don an ka ɲɔgɔn sanbɛ ka ɲɔgɔn bilasira yanni waati cɛ o tɛ te kɔni lamɛn maa kun famana nin ma dɛ k'a ta k'a mi o banna kabu y'o fɔ don min n y'a jɔ alo an ce o la ale taara a t'a gɛrɛ yan yɔrɔ dɔ la bete ya ko a lajɛ i ka fiyɛni bɔ an senkɔrɔ dɔw bɛ nɛgɛjuru la fɔlɔ an k'u lajɛ alo salamu aleykum n balimakɛ somɔgɔw bɛ di alo oui oui salamu aleykum tɔɔrɔ se alhamdulilayi baasi t'an na i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Mayamugu d'accord i yɛrɛ tɔgɔ awɔ n k'i yɛrɛ tɔgɔ i yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ Musa Musa So bisimila kuma b'i bolo Musa wala foli dɔrɔn de an ka ne tɔgɔ la awɔ an ka numéro i bɛ se ka numéro ta 76 n bɛ numéro d'i ma sisan i b'a ta i y'a mɛn ok problème t'a la d'accord ayiwa limanaw hali bi an b'o de fɔ aw ɲɛna k'u ka a bilasira sunkalo ko tile 6 ko tile 6 6 jours allo oui balimakɛ somɔgɔw i tɛ dɔɔnin bɔ i ka arajo la ya ko a fɔ a bɛ dɔɔnin bɔ arajo la o la kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a ko ɲɛɲini quoi o de ka ɲi kosɛbɛ voilà n'o tɛ a ko man gɛlɛn ayi o tɛ kɛ yan dɛ allo oui allo salamu aleykum waaleykum salam balimakɛ somɔgɔw bɛ alhamdulilah nin ye Jibril mankan ye dɛ awɔ voilà ayi petit i mankan tɛ fili o petit yɛrɛ i t'a fɔ tɔntɔn italikaw bɛ di baasi foyi t'o la alhamdulilah awa Jibril bisimila a b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ Nura FM kanubaga an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka daminɛ an yɛrɛ kɔrɔkɛ b'a la n'o ye Adama Ture kosɛbɛ minnu bɛ tunga la ni minnu bɛ sɔn an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a fɔ ko Ala k'an ka seliw caya an ka banbagatɔw la wakati n'an bɛ yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ i ka techniciens ni a bɛɛ lajɛlen a cameramanw na bɛɛ yafara yafa ɲini aw fɛ bɛɛ yafara aw bɛ cɛsiri yarabi Ala ka arajo Ala ka kɔrɔta halisa amin yarabi so ye tɔn dɔ la amin yarabi Ala ka hamina ko b'aw la Ala k'an bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an kɔni yafara aw ma an bɛ yafa ɲini aw fɛ a ka baasi foyi ma se a ma a bɛ ɲɛnafin banna lafiya t'a dɔn vraiment inchallah a diyara n ye dɛsɛ yɛrɛ tɛ Nura FM ka wagati fitinin a tɛ tɛmɛ an na kosɛbɛ o bɛ bɛɛ yɛrɛ fɔ kosɛbɛ b'a fɔ k'an bɛ cɛsiri a diyara n ye i Ture merci beaucoup merci mon frère merci
voilà ni mu Jibril Touré de bete ka bo Italie amba fana fo ka walimando ka ni cesiri ka Italie ka berfo o minyi awai ka do halibi wati benyini kasi allo assalamu alaikum do ka radio ma na balmake mbora ko voilà eto ni jamu sulala kulubali bangoni suragambugu kulubali aba bismillah kada sulala ko sulala kada sulala ko kuma na ne da ke kamar ne da ko tamga kasmolo blasira na blasira kada ga ku bana sulala blasira ne da ke kamar ne da ko anya blasira ne ma sumolo blasira de mo fo de na kuma da la ne ke sama ku ne da kana ke ne la awo ko minu na olu taara bilasira a nana u sɔrɔ yan amina yarabi amina yarabi amina yarabi amina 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 a diyara n ye merci beaucoup jumɛn bɛ yen a ma se de a sera dɛ an tɛ maa laban ta an ka maa laban ta awɔ a sera n'o tɛ waati kan ka di auditeur ma mɛnɛ allo wa alaikum assalam balimakɛ i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Abubakar Karambe Bangoni Layibugu. Abubakar Karambe. Abubakar Karambe. Bangoni Layibugu. Abubakar Karambe. Anda. Shehu ma. Shehu. Aba Shehu. Shehu. I kɔrɔkɛ Shehu. Shehu. Awa aw ka dugu bɛɛ Shehu. A diyara n ye i Karambe bisimila. Hali bi awɔ Madu Mayiga min tun bɛ bɛn kan na o de don. Baru Karambe dɔgɔnin. Kuma ye ne ka patron dɔgɔnin o n ko Baru Karambe ye dɔgɔnɔ faama de ye. Baru Karambe ale ye dɔgɔnɔ faama de ye, ale ye ne ka patron de ye. Station Sonko Baru Karambe tɛ yan. A ye bloc t'a la de, ale ye ne ka patron de ye. Ale ye dɔgɔnɔ faama de ye. I b'a dɔn kadɔ dɔgɔnɔ ale taara an bɛ bi ta in jɔ yan an ma fili n'an ma jɔ an tɛ taa bi o sabu min ye y'a ye sa wa nɛgɛjuru bɛ sonne cogo min a bɛ sonne ta a f'u ye k'an ka bi ta jɔ bura ni na bɔ kɛnɛma cɛ wa a ka ɲi. Awɔ an ka bi ta in jɔ an ɲɛma. A taa n'a ye kɛnɛma ale filɛ ka maa min tɔgɔ fɔ. Baru Karambe Karambe station Sonko o ye ne ka patron ye. Kosɛbɛ awɔ o ye n ka patron ye. Siga t'a la awɔ n ka patron don. Awɔ ko ne ko k'a Karambe. Kosɛbɛ awɔ k'a Karambe ko Ala k'a ni sababa bɛn. Ami ami an bɛ foli lase station Peru. Kosɛbɛ station Peru fana an bɛ Peru fo a n'a ka maa bɛɛ lajɛlen. Kosɛbɛ k'u ni cɛsiri. Awɔ nɔgɔ hali bi ka dugawu kɛ min bɛ se ka to taji ko in bɛ nɔgɔya cogo min. A bɛ nɔgɔya sabu min ye chambre de commerce et d'industrie du Mali a ɲɛmaaba n'o bɛ Yusufu Bacili ko fɔ Yusufu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔnw ani minisiriso maaw ani jamana ɲɛmaaw o bɛ taa ni ka segin sugu bɛɛ la sous région in kɔnɔna na min bɛ se k'a to gasoil ko essence ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min tiɲɛ don a manquelen don anw fɛ yan nka anw fana ta sɔngɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ a ka nɔgɔ ni sous région dugu caman o gasoil ni o essence sɔngɔ ye o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri Yusufu Bacili kabiri ko in daminɛ a bɛ ka baara kɛ dibi la maaw caman ɲɛ t'a la dɛ a bɛ ka baara kɛ dibi la hali wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu kɛra ka taa Laginɛ yalasa an n'olu bɛ se ka baaraw kɛ ka ɲɛ cogo min Yusufu Bacili a b'a cɛ ma wuli ka jɔ minnu kɛra ka taa Moritani Yusufu Bacili a b'a cɛ ma wuli ka jɔ minnu kɛra ka taa Senegal Yusufu Bacili a b'a cɛ ma Algérie a b'a cɛ ma bisa min ye Mali ani Qatar ni dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ Yusufu Bacili bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la nin bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn jamana in a bɛ se ka lafiya cogo min o tuma Yusufu Bacili chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmaaba don an b'a fɔ a ɲɛna a ni cɛsiri ani wuli ka jɔ ndɔgɔ maa i bɛ baara dɔ kɛ waati dɔ la a baara nɔ t'i ye sabu o b'a sɔrɔ gɛlɛyaw ka ca n'o tɛ bi an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi Yusufu bɛ k'a cɛsiri ne ko k'a Bacili k'a fo k'a waliɲuman dɔn hali bi k'a ka continuer cɛsiri fɛ bamananw ko ten fo k'i maa bango ye o k'a k'i cɛsiri n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ inchallah o tuma an bɛ bi ta in an b'a ɲɔngiri Basigine Keyita président an ka foli b'i ye ka foli lase min ye Hong Kong ka bɛɛ ma Munkɔrɔ Kana a ko a bɛ
be Hong Kong amafu Musa Sisoko barama jilike ko amarindaw asame ko ala ka anga saun chaya ka foli la se sumela nyangaduma anga foli ntonne be ka nyesha mani watina abe cité des éléphants anga fuka walimando Carol Valentine ale accompagner ko kana seni watina anga foli be ka nyesha ma ni ala sona ma semaine were bara obina damine à 100% o temeningo semaine were mo obina programme kura were umbe nura FM na sabu nura FM programme abeka joshi abeka kuraya o bana miye jemu kan kura chama olubina ke ya korole do fana be no olubina tade o bana olutara mo ka fomia sabu radio bara yere wi samwosa programme kura bibo bara obika ke tugo nyuma ko nyina ni ala sona ma duna na tawla programme kura mo bina al amme bara obina ke tugo mi ko ya radio yere nyeta bisika sabati tugo be fo ka be wali mando ka foli la se Yusuf Sisugo ani Jibril amawfu ka foli la se Yakuba Gindo erema yaku bara nyana igindo o minyi bisa ngoni be dogono ubulubi me kado ubulubi o ni mingadu yoka okebi yoka tefu ifuma do intoko aminata aseta kansa iridwa yoro intoko kalana aisata kansa afu ko mbu bulubi Yakuba Gindo Ibrahima Karambeu Peru minyi afevebe ahawa Gindo ko biyo ka doyi dabli nye biduma dabli ni Maradona hawa nye biduma yana dabli ni Maradona bidawma no cher la nake Maradona ke na telephone ya digile mbeda wala do maka ko ni telephone daga banan dabli ni Maradona bombulo kanze kuma hali bi telephone tembulu ayati bolo alaka no ka ne ko ni ati bolo dabli ni Maradona ne kara Maradona di la ba mina ta hawa Gindo fiu awa Gindo ya America koni ma ba ko chugo do o nyabala de e jo nyira bina o ko wuli ka jokete aga fure no fe awo way ede biti awo ala ndogo o mana mbe ka fufu ka wali mando Gindo ka no bani de me ba befu kala me jere jekulu bela jile fu minye awai ka do ya kwa Gindo aga fuli biye borama torore e jobere mamu kamara mode so abugo info awai ka do o belebele so wo ko ujigi anga fuli biye ini bo akar torore amawfu wali mando ne to e Mamadou Maika Maimuna tudde ga fu jeman ka madu ni ala sona ntenendu ga fu bidamine normalement ami nyo soro kele ngona garsiga ma ke mi o bu soro ami do ke ala ka saun chaya san chama anga je ka sungulu chama anga je ku ke nyambulu ke to beninka sallallahu Muhammadu ka kunje ni minyi ala ka na barka do zuna